إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى. التقوى هي وشية الله للأولين والآخرين. وقال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتي على الناس سنوات قد داءت يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويقون فيها الأمين ويؤتمن فيها الخائن ينطق فيها أرويبدة. قيل ومن أرويبدة؟ قال رجل التافه يتكلم في أمر العامة. رواه أحمد وابن ماجه وصححه الألباني. ndi ala tanu amba deme ñini amba yafa dele amba ñini ala fe kan kisi ka bonyire kuntoro manan ka bara jugu ni alay jomi kanda ore kanda bagay ni alay jomi fili kanda bagate sorola ambe sere amma site minni bato ciala makka kani ala kelembewte ye ñogonte ala la ambe sere ya muhammadu wala ka jondo wala ka cidendo kisini nema baka no tamina ka boy hadama do ay siralanye anka do alanya siranya ode alaka washiya kanye folo mo ni laban mo be alako qur'ana kono akone alaye washiya ke mo wiye mo munun tamina wunye ni kitabu dira uma ani awiyere akasiralanye alanya siranya yede alayi nya maryani minye kake ayi fatana ka bo min nay ka toy alaka jo hadisa do nana abi hurairah tabulo hadisa min alamun nabuwa hadisa mununye ciden tamanseye hadisa mununye tamanseye kairanna ko cide alaka nabi nyumade do ni hadisa cide mba foddo mi hadisa in kabara te tunte odo anka jiyan laba hadisa in kabara abekene kasisa de aburata koko ciden ko sayati ala nas sanawatu qadda'atu ko sawun do bena hadama dewma o sawunye sawun jamfantude kuma lanyini munye o sawun ko be yelema sa nunun kono ko be turu ukunka de ko teke uka haqiqaka ko be yelema o sawun kono ko be yelema o yelema do ye munye ciden ko yusaddaqu fiha al-kajibu no sawun nana no waqatu nana mo be da galontige lawdela galontige lawdama dama jiya kola munum be galon fo dina kola munum be galon fo mo be da uludela ciden ko sawun bena o mana ciden tilela de men balmo ambe nyana maya wakati min nasisa nunum be keneka mo munum be sigi ka galon fo dina la mo munum be sigi ka galon fo jiya kola mo be da uludela wa yukajjabu fiha sadiqu awa ciden ko cinya tigimu ube ulu galon tigiyade o wakati mo be cinya de fo mo ka jinya kola mo be ejjate galon tigilade mo be cinya de fo dina kola mo be ejjate o wakati galon tigilade balmo
hada madon bake kanyana maya ninkono bi mo ye tinya tigi bi hada madon ka jinya kola mo bebe ejjate galontigala de mo ye tinya fola de bi dina kola doni kola mo bebe jate galontigala ye o ko fe ciden ko o yu'tamanu fihi alqa'inu ako o wakati janfantin mo bedda janfantu de la o be janfantu de ke danna yamawe mo munun be mo janfa jinya kola mo bedda ulu de la mo munun ba ke ka mo janfa dina kola mo bedda ulu de la o yuqawwanu fi almu'tamin awa ciden ko wakati fana mo ye danna yamade mo be ejjate janfanti de mo ka jinya kola ni e ko be danna yade dafa ube ejjate janfanti de dina kola asiminna e bi jijade ala ye danna yaminda eka mo ka dina kola iko dafa ibe ejjate janfanti o ko fe amabade ciden ko o yanin tiqu fiha urway bida awa ko wakati uko ciden ma waqila man urway bida uko urway bida o fana jonye ciden ko rajulu tafihu yatta fi amr li amma akum mo lankolo mo jasile ibode ye ode be kuma huruba kola jamana ka huruba kuma iba ye mo lankolo de be sigi ko kuma fo mo jasile de be sigi ko kuma fo mo kuma te jate umma kotala me wulu de be na sigi kube jamana ko fo jamana ka jiya huruba ko mo lankolo de be sigi ubu ka sebelu kaka reje soso ka video konkurunu dila kubila abo chogo kelena fana mo ka dina huruba ko ye mununye ko bawye umaru tilela abubakar tilela nu an kan mun fonina an kan mun kenina dina kola iba ye mugollan kolo de beta kuma ko kuma sugu fore de sosowula ko kuma sugu ku ka biro kunkuruni dila kabila dina ka huruba ko min ye doni ke bawo ka koye ibe mugollan kolo de ye ube kuma ola sunutile balma ni hadisa musnad ahmad ya bo ani buri majah albani ya la saha way fiwo fi ya fo wa haude do na cirama awan balmu amba ke kanyana maya ni hadisa ka wakati ko bi erejo sosowula dina ko ibe mugo doyo beta shigi ka video dila ka tashigi Facebook la ka tashigi WhatsApp la ka bida kuma fo ka bidiya cari ka shirku cari ni ya yoni yerete foila ode beta kuma dina ka hurba ko ka fulan ka fuya cari ka bidiya munun be kuma dina haqiqa ka don ke ba munun be kuma dina ciyaka munun faturawo min ye doni ke ba munun ya ahli sunna wal jamaa ka doni ke ba nyumo munun fatura u ka kitabu be jiya kono u ka kashetu be munun fatura ulu wakati ya u yere ka kuma ka umbe u ka kitabu dilalo u ka kashetu be u bo beke mugofuye ko su doni ke ba nyuma be ka bella koshi ka beke galontigela kuma lankolum bobu da kuma dobu da kalimatul haqqi yurada bihi batil tinya kuma nu be galon yini naye nu kuma doni ke ba karasa kote doni ke ba kote alebe bidiyam ciamma tinya do ke doni ke ba ma ciamma de me e fule kan nin kuma min fo e ma fo ni tinya yini yede e ya fo puri bi ka galon sabati chogobe doni ke ba ma cike mi ala da ko qur'ana kono fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala de ko ay doni ke baaw nyinin kan na te mindo ala de yo fo ci den de ko al ulama ka ci tabawiye
wodi ato hadamaden an kan ɲɛnamaya kɔnɔ i ka kuma kan ka kɛ fɛn fila fitinaw n'u nana balawu nana ciden ye bɔda juma dama kuma caman in tɛ o ciden ko tarakitu fikum shay'aini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati ciden ko ni o fɛn fila minalen b'aw bolo ni fɛn fila t'aw bolo a tɛ fili abada ko fɛn fila ka to na a ko ye juma ye ala ka kitabu ani ka sunna ni fitinaw nana balawu nana an ka ɲɛsi ala ka kitabu de ma ka kala ka do ka baara kɛ n'a ye an ka ɲɛsi ciden ka hadisaw de ma ko kala ko faamu komi sirafu y'o faamu cogo min an ka baara kɛ balimaw diɲɛ ko minnu filɛ nin ye diinɛ ko minnu filɛ nin ye bɛɛ ka kuma yɔrɔ tɛ koyi ala ko kuranna kɔnɔ wa iza jaahumul amru min al-khawfi ajawu bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum lalimahu alladhina yastanbitunahu ala ko kuranna kɔnɔ ni ye adabu dɔ ye jogo dɔ ye ni ala y'a ɲɛsin muminu ni silamɛw ma ala ko ni ko min nana aw ma walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum lalimahu alladhina yastanbitunahu ala ko fule ni ko min nanu ma ko min ye hakilisigi ko ye wa ube siranya ko do uba cari ka jense ala ko hari o ko masina na nutu nyasagi kata ciden ma anu ka ko nyemaw ala tumbe koy haqiqa la duniya mugola mugo munun ba fe ka nyini ka fo ka nyini ka ewa ako ul amru ye jonye ako humul ulama wa kazalika al ulatu ako ulul amru ye doni ke bagawde to kelena ani famaw ulul amru ye nununde fal ulama yatawallawuna umura al ilmi doni ke bagawo min ye doni kibariya abe ulu bolo ulu be bisi ola wal ulatu yatawallawuna bolo balma ko be tan nin cogo de la de min ye doni bonda doni ke bagaw de ye o nyema wuye o ko be doni ke bagaw bolo min ye mara ko ye politiki ko o be fama bolo bo ko kanka ken nin cogo de la fengo fenye politiki ko ni mara ko de o ye fama de taye mogo be kana yere cogo be ola mogo be kana kuma ola min ye dina ka doni fana ka kibariya ye an janfanti munun fo sa munu ni ko be yelemaw kono ako duna diya ka huruba ko mogo lankolon de beta kuma ala dina ka huruba lankolon de beta kuma ala politiki ko ni marali ko te to famaw bolo mogo lankolon de be sigi rejo sosowula gere dawla mimbaruka ka kuma wala min ye doni fana ka kibariya o te to doni ke ba haqiqa bolo de mogo lankolo de beta kuma ula mimbaru ciden ko inna allah la yaqbadu al-ilma لا يقبض العلم انتجاء ينتجوها من صدور ينتجوها من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبقي عالما اتخذ ناس رؤوس الجهالة فسئلوا فافتوا بقولك كفوشي كبو جون كدسكون كنوده ni ala be doni mina kabo dugukolo ka doni ke baga munun be dugukolo ka ala te ci kabo dusukun kono de doni te mina o chokola ciden ko doni be mina chokola jumanna doni ke baga de be sa doni be mina ni doni ke baga de fatuliye rasikhuna fil ilm ulama rabbaniyin munu sabati lembe dogobe ewa jahilu de mina kulu kenyema wuye mogo be jahilu de mina ku ke dina nyema wuye ube jahilu na ku ke doni nyema wuye ube jahilin nunu nyininka jahilin nunu fana doni tu bolo ube fatawa ke kasoro doni tu bolo ulu filila ube mogo fili ulu ye fili bantu ye ube mogo fili balma jinya bo bantu yirela
mimbari ko kana munu fulen ninye do beta jamana ka hurba fo minke e kasrala abeta fo ka kasura fo bagate e mimbari ko kana ala kote ciden kote sarafu kote balma ibe mogo doka video ye nube kuma ni e yere ma berede yu bolo ni ube mimbarika ube e yere mu yere ube misiri kono be mimbarika dela mimbari ko kana toye koy kuma munu kan ka fo mimbarika o ka tomo ka dode kiya ko lagara ko do kuma munu kan ka fo mimbarika o ba damade awa kuma fota kuma meta bete fota e fana شيدن كو كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع شيدن كو وسرا هذا مدن ما قالوا يدا ني اي في اكو هاري نيما قالون تيغا ني يرو وسرا قالون تيغا كما ميتا بيت فوتا يكوي كما ميتا بيت لكاليتا يكوي انتو يرولا بل من هذا مدن بي ني حديث لا بيده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا رسوله وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا رسوله وأولي الأمر منكم وأولي الأمر منكم ألاكو قرآنكم مؤمنون آياتكو ألاكو أكتكو تشيدنكو أناككو نيمو ni wuli amuru min fana fule ni nye doni ke bagawu ani marali kelaw anya fo chogomi doni o ko tigiye doni ke bagawu dina ani doni o ko tigiye doni ke bagawu min nye mara politiki jinya ko o ko tigiye fama wuye aw ala ko nanyo nyogon soso nanye ñugon soso doni ke bawo dama bese ka ñugon soso ko dola marali kelaw fana dama bese ka ñugon soso ko dola doni ke bawo ni famo bese ka ñugon soso ko dola ni ñugon soso nana ala yo fana furate bujumaye fa in tanajatu fi shay farudduhu ila Allah wa rasuli akunna ye ñugon soso min nama biala aya sagi kata alama ani chide ala ye jumaye alaka kitabu akasagi katalaka kitabu ma mimba kono na make etaye e kitabila mimbe qur'ana kuna kera min tay be koke ciden ye donye aka hadisa una yere be nyana mayala ni nyogon soso kera mbeta ciden fe ni ciden yere te nyana mayala aka sunna aka hadisa sahalew na nyogon soso minna ambeta ciden ka hadisa sahalew min bo kono bara beke ni oye ni amake etaye sunna kera mi kotake mi alakon mo de ben nin kede sarati na ya surawli manani alaye ani dollaba mo manani alaye limani haqiqati bolo imal limanani dollaba haqiqa kasagi kata qur'anama kasagi kata hadisama akagele eka me mo limanani ala ni dollaba kasagi kata qur'anama kasagi kata hadisama mimbu konan ka barake noye o kanu o tigima uma hera yede zalika khairu na yenyon soso minna kata sagi kata qur'anani hadisama ala ko ode yawma heraye wa hasanu ta'wila ode laban fana kanya auma ode yawma heraye ode laban kanya auma وقال صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء قال صلى الله عليه وسلم ومن أحسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه بل موتي
sahalen do be buna rajaba akonni be jogo nyuman be nyini ko abebe ni hadisa kono buna rajaba hanbali ciden ko abe islamiya ka jogo nyuma do de do min uhsin islami limar'i ako abe hadamaden ka silamiya nyuma yala abe hadamaden ka limaniya dafalinda tarikuhu ma la yanihi koko nama ekrekreya ate kasirala o ko masi e kasirala o ko masi na ye katoy kata minye faamaw de ka koye gouvernement ka kode do nimme ko krekrelen ka kote e mo ko krekrele e kire koroshi kana chogobe ola kana chogobe la ni ka kewale kana chogoba la ni ka kuma kanye ko minye doni ke bawo de krekreya e min te doni ke bagaye anya don tila kani yere chogala aye katoy tarikuhu ma la yani bari ma hadama de ko min ti kasirala jinya kola hadama de nyere ka vie privé ko ibeta do ola ubeta mo nyinin ka ola o ti kasirala de mo min fana ko min ti nye sirala ni ya toye e yere kisira musiklama ko ti soroite do ko nyagambilen kono e wayite ko nyagambi hadama de umbolo fana mais mo de beti yere chogobe fendo la min ni kere min ti ka koye ibe nyagambi do mo duku ibe mo la nyagambi ewa ibi yere fana bila ewa muskilala ibe yere bila kola ko munu ni yere bo chogobi kono nafili donc anka hadisa munu fulene nye anka janto nunu na anka barake nunu ye anka jiyan labayna ni hadisa ka bara bede kuma mana cire nye minfo mogo lankolo nu ulu de be sige ka hurba ko fo dina ka hurba ko jiya ka hurba ko mogo jasile mogo lankolo bo ita boyoro yere do ni ya yere sigile nye yere iba do yere ni dina te foila ni doni te foila ani jiya doni te foila ulu de beta sige ka hurba ko fo oyede ni ko turna kunka oyede ni haqiqaw yele mana donc ni ñetti den ka hadisa doye ni ambe anye ñugo hakili jigala hada maden kelen ambe jiya ñanama ya minna be ki janto yirela janko jiya be la hala minna janko anka jamanaw be la hala minna ambe fitinaw de kono ambe balaw de kono be ki ta chogo ni fitina nana magraju ya qur'ana de ani ci den ka sunna fitina wakati hada maden kelen kuma chogo do ita chogodo fitina kono ikuma chogodo fitina kono magaraju ye minye akaka qur'ana kalawun chaya wori ato ali ibn abi talib kharaju qala kitabullah ali ibn abi talib ko dono la ko ciden ko fitina do bena ko ale ko cide ma boda ye mu ciden ko alaka kitabu ni fitina na boda ya alaka kitabu de ikinye sama ibeshe kamin kala kono kanyeshi qur'ana kalama kanyesi qur'ana tawsiri donima kanyesi qur'ana na banya maryan min an kake balimo boda ye nonunde fitina kono kuma chama inte koy lebbe ke kuma fula nimbari kokona una erejo sosowla gerewuna nonunde fitina ba koy fitina bani yede ambe sagi kata ala dema ambe sagi kata ciden ka sunna dema sallallahu alaihi wasallam ala kanka jamana bobolola ala ka jamana in koloshi ala ka tanga alaka hera nati jamana in kono munun ba nyema yala alaka annu deme alaka annu sabati alaka na annu la maloya alaka boye ka ke silamiya saboye ni anka silamiya be bara kono ni qur'ana ani sunna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد fo almamiw ye munun be fen fo take wote almamiw doronye woye jinya mogo be de silama be ala ko ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqta inda Allah an taqulu ma la tafalun wote almami doronye ala de ko mu'minu
munabe fenfo ate minke adimi kabo alafe mogo ni be fenfo ni take ekera mogo sempuli kana fenfo idala ite minke ekera aywa wajuli kila o kana fenfo ite minke ekera almami abebo chokola kana fenfo ite minke alla nyini ye munye ni ko minye haramuye junubu dedo yere kolosama mogo sempulu de yere ya do ko ninye haramude kana o ketugune iye wajulu kere ko minye haramu yere ki yere kolosoma ni almami ko ninye haramu yere kolosoma bon nin ko ninye nyamari kande ni ko ninye nyamari kande ala ko ninkake ikaseko kala ne ala ko ninkake be itese ko beke ekera almami chogo ikera wajulu kila chogo etese kala ka nyamaru kambeke itese ka chiren ka nyamaru kambeke ibi kaseko de kala ninin ko ne wajibu ye farda wuye ulu wajibirika ite ulu tebe uluke me munu ni mustahabu ye ala ko fattaqulla mustatatu ibi ka sheko kola ciren ko ja amratukum bi sefatu minu mustatatu akon ni nyaw nyamra ni minye aya sheko kala donc nyuman ko ni ite sheka beke me minye wajibu ye nyamar kaw iko ke minye haramu ko ye uye kuto wote almami doronyo ye bede akanyi ni kalifulana ko mu